Ko ayiwa, jɛnɛyakɛden ninnu, den minnu bɛ wolo n'u ma wolo furu kɔnɔ, jɛnɛyakɛdenw, yala duwawu bɛ k'u ye ko Ala k'u balo, Ala ka barika don u la, ou bien n'u fatura duwawu bɛ k'u ye wa? I y'a dɔn, jɛnɛyakɛden, a bɛ danbe ka taa ba de ma. Denkundi bɛ k'a la, a ba n'a ka mɔgɔw de b'a denkundi kɛ, saga bɛ faga, duwawu bɛ k'a ye. Cheikh Abdallah Bunbaji ɲininkara nin n'a ɲɔgɔnna ma: yala jɛnɛyakɛden, a denkundi ko bɛ cogo di? A ko a ni denw tɔ bɛɛ kelen ye, denkundi bɛ k'a la, mais a ba n'a ka mɔgɔw de b'a denkundi kɛ k'a ka saga faga, olu de bɛ tɔgɔ k'a la, u b'a denkundi kɛ, duwawu bɛ k'a ye komi denw tɔ. Junubu t'ale la. O a ka bange mɔgɔ fila min ye jɛnɛya kɛ k'ale sɔrɔ, junubu bɛ olu de la, foyi tɛ den na. Den denkundi bɛ kɛ de, an bɛ ɲumanya kɛ ka taa ma de k'a ladon de k'a denkundiw kɛ, foyi tɛ ale kan. Ni fatuli de don fana, ni a ba ye silama de ye, an bɛ an bɛ a lasali de. Inna akramakum inda Allahi atqakum, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ala ko a ka maaba ne Ala fɛ min bɛ siran Ala ɲɛ. Wala taziru wazirata wuzira ukhra. Ala ko ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka jurumu doni ta k'a da mɔgɔ wɛrɛ kan. Foyi tɛ den in na yɛrɛ la. Donc fɛn b'a bangebagaw de la. Ale ni a ba ye silama de ye, silama de don, n'a fatura de, duwawu de bɛ k'a ye, sali bɛ k'a kan. Ayiwa, denkundi bɛ kɛ de fana. E muso filɛ kɛ, muso min nana ciden ma, a ko ne kɔnɔma don, jɛnɛya de don fana, Ala ka hadu bɔ n na parce que n furulen de don, n ye jɛnɛya kɛ, hadu bɔ n na. Ciden ko ayi. A ko hadu tɛ se ka bɔ i la fɔlɔ dɛ, parce que i kɔnɔma de don, den min b'i kɔnɔ, hakɛ de b'o fana ye. A ko taa, n'i jiginna wagati min. Muso taara. Tuma min muso in jiginna dɔrɔn, a y'a ka denyɛrɛnin ta, a nana ciden fɛ ko a ka hadu bɔ a la. Ciden ko ayi, hali bi a tɛ se ka kɛ, fo taa ɛwa sin di den ma dɛ. I bɛ taa sin di den ma dɛ, fo ɛwa den ka bɔ sin na dɛ, sinon e tɛ se ka fara kɛrɛ. A taara sin di den ma fo ɛwa wagati min ɛwa ɛwa den bɔra sin na, a ye den ta fana ka buru buru ɛwa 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 buru tigɛ ka don den bolo pour ciden k'a dɔn toujours den ye dumuni kɛ, hadu bɛ se ka bɔ ale la cogo min. Ani den nana, buru kunkurunin b'a bolo. Awa, ko ciden, den a bɔra sin na sa dɛ. O ciden ko hari bi, a ko ni muso waliju, a y'u wele dɛ. U y'u wele, a ye den ta k'a d'u ma. A ko nin de, a ye taa n'a ye, a ka lamɔ, a ka ɲama. Wala muso fara kɛr'u la k'u k'a ka finiw siri la, a fara kɛr'u la. Donc hakɛ de bɛ den ye, a denkundi bɛ kɛ de, duwawu bɛ k'a ye de, komi duwawu bɛ kɛ denw tɛ ye cogo min, mais ba n'a ka mɔgɔw de b'a kɛ.